Nigériennes, Nigériens, mes chers compatriotes. A tɔgɔ tun bi maaw da dugu kɔnɔ tile fila in na dɔw yɛrɛ tun ko a fagara jamana ɲɛmaasuba kɔnɔ fanga dafiri senfɛ nka bi général Abdurahman Chani bɔra jamana ka jabaraniso la ka laseli kɛ kun min na u ye Mohamed Bazoum ka fanga dafiri. S'agissant de la question sécuritaire, j'aimerais d'emblée dire min ye jamana ka lakanaliko ye n bɛ fɛ ka a fɔ ɲɛnɛ tilennenya la ko politiki kumaw de ka ca a ko la min bɛ cari politikimaw fɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan. O kuma ninnu bɛ kɛ de walasa a ka kɛ jama ɲɛna ko fɛn bɛɛ ka ɲi ko baasi fosi fosi tɛ yen. Nka anw bɛ min dɔn lakanaliko la Niger yan nɔ sɔrdasiw ani jamanadenw tɔɔrɔlen don kosɛbɛ. Maloya, lagosili ani dusukasi dɔrɔn de bɛ yen. Fagali jugu minnu kɛra Boso, Inates, Chinagodan, Anzuru, Bakora ani yɔrɔ dɔgɛrɛw olu bɛɛ de bɛ a yira an na tɔɔrɔya min bɛ jamanadenw kan don o don. Nous rappelle à suffisance dans notre chair et dans notre âme cette réalité au quotidien. Général Chani ko jamanadenw tɔɔrɔlen don bi gɛlɛya ye a sababu ye k'a sɔrɔ o wagati kelen na ko marabagaw poche kɔnɔna falen don. Sur le plan économique et social, l'amélioration de l'État min ye sɔrɔ ani jamanadenw ka hakɛko ye baaradaw kɛnɛya kalanko jamana ka nafolow kɛnyɛrɛye baarakɛlaw yurukuyuruku kɛlɛliw n'i ye ninnu ta k'a lajɛ nin bɛɛ de ye gɛlɛya ye Bazoum ka fanga ma se ka fɛɛrɛ foyi sɔrɔ minnu na. sont autant de défis face auxquels le gouvernement déchu a montré ses limites. min ye kɔkan jamanaw ani Niger dɛmɛbagaw ye CNSP tun ye kangari gɛlɛn da ko maa si kana i sen don nin ko in na. Nka Abdurahman Chani ko bi Niger n'a ka kumakanw ani a ka jɔyɔrɔw bɛɛ waleya minnu bɛ ani dɛmɛbagaw bɛɛ cɛ. O n'a taw ta Europe tɔnba ye kangari gɛlɛn da sɔgɔmada in na ko ni nin ko in ma sigi sen kan u n'u ka dɛmɛ bɛɛ tigɛ Niger la. Ɲame dugu kɔnɔ kow basigilen don. N'a bɔra kunungo Bazoum ka politikitɔn soba min jenina sifin dɔw fɛ. Nka walasa ka fu sigi u ko la kɔnɔko minisiriso ye laseli sɛbɛn dɔ bila ko jamanadenw ka wulikajɔ bɛɛ jɔ. Kunna sini ani kunun sufɛ jagoya sosigi min bolodara couvre-feu an y'a ye o tun lakilennen don jamanadenw bɛɛ fɛ. Bakuruba la maaw hakili sigilen don Ɲame ani dugubaw kɔnɔ. CNSP ka nin laseli in kɔfɛ Niger politikitɔnw ma u kanbɔ fɔlɔ a bɛ n'a fɔ bɛɛ bɛ kɔnɔli la. Fo n'a bɔra politiki sinatɔnkɔrɔ la opposition o min ye yɛlɛma don a ka kow la ka tɔgɔ kura ta UPN Union des Patriotes Nigériens. Olu kɔni ye laseli kɛ k'u bɛ CNSP kɔ wagati bɛɛ lajɛlen na. Fanga ka politikitɔnw ni a dɛmɛbagaw kɔni si ma kanbɔ fɔlɔ bɛɛ bɛ jateminɛ la. Mahamoud Kaba Jakite, VOA Bambara a Ɲame, Niger.